Anga jamana wasaden korodo mana kasangani France fintiglaka uluka ministry o ka hakilinaye abina o walaralu soro anka bikuna fonu kono o temene ka boy amna kuma anka jamana lahala ko o lahala ka o bi fara kuna fonu waraka ko di awma soni o bismillah ka awfu ka awalimando malikono ani malikoka amun sogome MCT jabranna fagase radio emergence ma bikono to ani kele to mun roduru ama fo oyana ko o bismillah anka kuna funi ale bulon kono ina fani afo oyana chukumna bakurba wala lanseni balanketa ne oye wasadin koroy akoni ayira ka fo femier franci fintikela ko ka ministry nyama ne oye Florent Perli ale ka hakilna ko akone sislente ko sabla jatike wale ke ba mun ko ne jatike wale ke fraje jamono kono ulube ko ni bara fraje la wa ko frafna jamana shi o ko ni jamana de ma bone kata jatike wale ke fraje jamono kono ay afo jakti o ka kuma galamala ngani madola o nyogon kalonte kadakan mo ye attentat ke français ba soro yen denu redido nationalité mi boyla o ye français ni fengen ni ka fo ko frafin boran kata attentat ke Franfin ni ka daye aye katamokan o de ko son o be ka mi fo kalondo attentat fengen kera ya o yere ka dende ya abeke ni mi willa dron ni aklinyimante la dron beta marfa do yin kata mo faga malien ma boyan kataye Franfin ma boyan kata attentat la ye ate abe atwa wire principe ki bala anga duguma ante janai kada kan anga jamana anga independence bambulo ani mimbe ben sigila nanyo fonyonye ni sonoma ibena inambe ben sigila mais kato kata o ka surasi ta Europe jamana dola abe o be do tan fe parce que France kelen ta fe ka keleke parce que na kele a keleke abe fo ka be fe kana en coloniser ko o de ko so be ta jamana ware mo ita kono o faraka sino be o te bara fuila Bakari Dukure ale ko ni kilometri keme ani biduru bonyonko ka otama asenani abora tuba kura temene janvier kalo kile muga anani samba fla muga ani fla neki ikunda anka faba kaya ne oye bamako anana femi anka jamana jonjo ni obetali ke drapeau obe atekala akon nana kasangani alamsado janvier kalo kile muga ani golon fla samba fla muga ani fla o jonjo koni anana oke buya maseki kadi anka franchoro fanga nyamama ni obetali ke colonel Asimi Goitaka ka sangani ka daka abe wulika jomna yasa anka jamana alina sekaseki adame koroma chugomna Amadou Ashinjara ale akakuma galamatengu ala angolame ni tagama yin la nyini min bala ni anga jamana intaka la ye ba flasan ani tanifla no 2012 ka tawla fo bi anga jamana in kono kele do de bora kofe ka laben kofe kana suranga ni jamana in kono voilà amba fo kele mi ma ko doka do dola ka bla ka kele la o kele min do anga jamana kono 2012 fo bi fagali bingani jenini kamugo genga buka sigidala kera feye femi bado na makuto ana donc comment nyeba la Asimi ayo sera d'etat la kana be sabati choko mi maliko no anyo nyede ya kongo de lanko ni mugo sorola ka jo faso yin an fana be farika ka jo faso yin ka jigi fa ka jigi dafa ambe sei kado bakurbo kono ina fanyi afo ayana chugumna anka jamana lakana ko wala hala o kono jelembe bi jenje kafuka jamana o be konika femi jatige wale ukelele ka bo jenje kafuka jamana no kono agale do betalike musaka ko uka wa akanka jamaka furba dina to mabe konika franwanka yasa damateme wale fukata sie jatige wale ma onaseka kala chugo bi ka bo jenje kafuka Abdoulaye la aleka hakilna politique mado ay afo Umar Koita uka kuma galamala ngani madola RSSI ka akela kanali ni mogomunu ka baraye kala kanana na jamana kono mogomunu ka baraye ka ake jamana de ngala kanali be ke chukumna ko famia kulu ka bara sinsu bolo o ko fe RSSI fembe adamadiya sinsin RSSI mécanisme mais n'encore tu as la réforme du secteur de la sécurité, c'est-à-dire la canali bekeni sinsimbere muni au sinsimbere nunu ka fanga dolula o de RSSI et fait ma to adama dente bo aka dambe kono fait ma to adama dinga adama denya be segama fait ma to adama de
a bakun fɛn t'a sɔrɔ RSS bɛ taa o sansi bɛɛ de fɛ donc o RSS a daminɛna an fɛ yan a bɛ san damadɔni bɔ baara caman kɛra a la a comité sigira sen kan commissariat sigira sen kan u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka taa sisan région na conseil consultatif bɛ ka bila sen kan o conseil consultatif ninnu kɔnɔ an bɛ société civile sɔrɔ a kɔnɔ mais an b'a fɔ ko a daminɛna tiɲɛ don min bɛ ka kɛ a ka ɲi mais hali bi caman bɛ yen nɔ min kan ka kɛ caman kan ka kɛ hali bi société civile n'an b'a fɔ a ma jamanadenw ka lafasali tɔn o société civile an y'a remarqué que o place ba t'o bolo RSS in kɔnɔ donc an ka laɲini ye place ba ka di olu ma pour que jamanadenw bɛ min fɔ dugu ma o ka se ka yɛlɛ ka se minnu bɛ bon n tun ye min fɔ tubabukan na an ka jamana fɛngɛ min kun dalen don an ka jamana kan degun min b'an ka jamana kan degun dennin tɛ degun in an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a ka bon an ka jamana ma an ka jamana kelen tɛ s'a kɔrɔ mais ala yɛrɛ la an ni mɔgɔ caman ye baara kɛ ka se an ka jamana ni mɔgɔ wɛrɛw ye baara kɛ ka se fo sisan ma même si an bɛ se k'a fɔ laɲini tun ye min ye o ma ɲɛnabɔ laɲini tun ye min ye o ma ɲɛnabɔ ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ yan nɔ je pense que u yɛrɛ ye solution caman développé baara bɛ ka kɛ télé la en longueur de journée an b'a ye sisan nɔ ko armée bɛ ka se ka ko caman kɛ position caman bɛ ka se ka minɛ mais sécurité tɛ taa yɔrɔ minɛli ye tiɲɛ ye mais état kan ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to yɔrɔ o yɔrɔ bɛ minɛ banbanciw bolo que école ka se ka segin o yɔrɔw la que dɔgɔtɔrɔso ka se ka baara kɛ préfet ni fɛn minnu gɛnna olu ka se ka na c'est-à-dire ji ka se ka se a yɔrɔw la fɛn o fɛn bɛ adamadenya sinsin c'est-à-dire olu ka se o yɔrɔw la à chaque fois militaires bɛ se yen nɔ a yɔrɔw ka sécuriser fana mɔgɔw ka bololafɛnw ka biens olu fana ka se ka sécuriser ça c'est très important. Ni kun ye Sumayila La ale hakilinaw ye o bɛ an wulila ne ka denguli kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la an bɛ taa Kulukorokaw fɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn la ne ka maaw kunnafoniya ani ka maaw lakodɔn cakɛda min kɔni sigilen bɛ furakɛliko o musaka nɔgɔyali ma ni o bɛ tali kɛ assurance maladie universelle kan min damusɔnniya ye aramu ye baara min a labɛnna ka sanga ni tarata don janvier kalo tile 25 san 2022 ni baara ninnu kɔni bɛ ka kɛ kadira min kɔnɔ o de ye aramu ale baaraw na se ka daminɛ cogo min na Kulukoro ani a lamunu na baara minnu ni a kɔni labɛnna cakɛda min bɛ yen adamadenya dɛmɛni ani sɔrɔ tangali hukumu kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ direction nationale de la protection sociale et de l'économie solidaire kan n'an bɔra Kulukorokaw fɛ yen an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso ale sɛrikili la sifinaka 200 bɔɲɔnko olu le kɔni seginna kalanbolo la min kɛra tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 25 san 2022 yaasa ka maaw kunnafoniya gɛlɛya minnu bɛ cakɛda sɛbɛn dɔw olu sɔrɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la casier judiciaire ale sɔrɔlu kan fɔ ka taa se nationalité o sɔrɔlu la o tɛmɛnen ka bɔ yen fana u da sera fana gɛlɛya dɔw ma ni o bɛ tali kɛ yuruguyurugu minnu ni o bɛ kɛ kananteko o sɔrɔli o musakaw la ni lajɛrɛ in kɔni labɛnna sifinakaw ka jɛkulu dɔ fɛ Yoroso ni o bɛ wele ko club d'action citoyenne ale ni sifinakaw ka jɛkulu min sigilen bɛ jamanaden ɲumanya ani bɛjɛ fanga o tangali kama ni o damusɔnniya ye Ajika de ye ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taga Tɔnbukutu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansonko ale sɛrikili la dugu min bɛ ko Basi Awsa o duguten dɔw olu ka bagan 50 o de kɔni sonyɛna min kɔni kɛra janvier kalo tile 25 san 2022 ni a taara mafɛntigi dɔw fɛ minnu buguntigɛma dɔn dugudenw dɔw ye a yira ka fɔ u kɔni ye laseli kɛ an ka finitigilakaw ma nka an bɛ waati min na ko sisan ko wulikajɔ fosi ma kɛ yaasa bagan ninnu olu na se ka ye cogo min na o duguden kelen ninnu ye a yira ka fɔ ko nin ye a san 3 ye Basi Awsa ale dugu kɔnɔ fɛn min ye bagan suɲɛ ye o kɔni ɲɔ ɲamɛ kosɛbɛ wa baganmarala dɔw ye a yira k'a fɔ ko u ka bagan minnu tununa ka daminɛ san 2019 la ka na bila bi la o ka ca bagan 5000 o bɔɲɔnko ye o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la o b'an bɔ ni ka taa denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛna walawala aw ye Fari Talifi Mayiga fɛ. Aw bisimila jamana kɔkana kunnafoniyaw la Sénégal wulikajɔ dɔ kɛra olu fɛ yen nɔ u ka faba kɔnɔna na Dakar janvier kalo tile 28 san 2022 yaasa ka se ka maliyɛndenw dɛmɛ ka sanga ni CEDEAO maaw ye ɲangata bere mun ta ka ɲɛsin u ma Sénégal kɔnɔna na magansanw ka jɛkulu min bɛ n'an b'a fɔ ma ko société civile olu de maa 300 bɔɲɔngo fara ɲɔgɔn kan
ka ni wulikajɔ ɲi kɛ u ka yɔrɔ min be n'an b'a fɔ ma ko place de la nation ka u ka nisɔngoyaw yira ni CEDEAO mɔgɔw ka ni waliya nunu ye. N'an bɔra yen nɔ an b'an kunda Burkina Faso ale jamana kan ka sanga ni fanga dafiri min kɛra olu fɛ yen tɛnɛndon tɛmɛnen CEDEAO mɔgɔw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ jumadon yasa ka se ka kuma Burkina Faso ka gɛlɛya nunu kan. U ka ɲɔgɔn ye in kɔ u kɔni ɲangili waleya dɔw ta ka Burkinabew sɛgɛrɛ wa u y'a laɲini ko jamanakuntigi min ka fanga dafirila ni ale Roch Marc Christian Kabore ko u k'ale bila ani maa wɛrɛw minnu minɛnen don fanga tigilamɔgɔw bolo. Hali bi an bɛ to Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ fanga dafiri kɛra olu fɛ yen o n'a ta o ta basigi kɔni bɛ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fa b'a la. An bɛ don min na i ko bi parti politiki minnu bɛ olu fɛ yen olu fana basigilen don u ka camancɛ fanga ɲɛma ale kɔni ye jamanakɔnɔdenw hakili lasigi ka kan di k'a yira k'a fɔ k'u sigi ka fɔ o bɛna matarafa jamanakɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na camancɛ fanga in bɛ se ka tɛmɛ basigi la wa parti politiki ɲɛmaw olu fana sɔnnen don sigi ka fɔ ma. An b'a kuncɛ ni Libi ale jamana in olu ka jamanakuntigi kɔrɔ Muammar Kadhafi ale den Saif al-Islam Kadhafi ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka kuma ta kabini u ka kalata min kun kan ka kɛ desanburu kalo tile 24 san 2021 wagati o bɔra dɔgɔkɔrɔ janvier kalo tile 27 ka ɲɛsi Libikaw ma min kɔnɔna na kuma na gɛlɛya minnu kun b'u kan ka ɲɛsi kalafiliko okumu kɔnɔna na n'o kalafili yɛrɛ fila kun kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kalafili ale ni wasaden kalafili la a kɔni ye weleweleda kɛ ko min kɔni bɛ tali kɛ wasaden kalafili ye ko o baaraw kan ka sigi sen kan joona. An bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ muso jɛkulu minnu bɛ fɛn min baloko dɛsɛ u kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni u ka kulu tɔgɔ de ko Kofersa u ka ɲɛma ni o ye Yusuf Traore ale kɔni a yira k'a fɔ ko baloko minnu gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ ni waati in na ko a kun kɔni ma bɔ CEDEAO ma olu ka ɲangili bere tali la ka an ka jamana sɛgɛrɛ a kɔni bɛ i yɛrɛ ɲɛfɔ Ablaye Fama Kulubali u ka kuma galama la an ka ɲɛma dɔw la. Bon, Kofersa ye organisation min ye organisation de don mun ye coopérative n'an b'a fɔ o ma tɔn belebeleba olu ka fara ɲɔgɔn kan o min bɛ Kofersa kɔnɔ a ka ca coopérative 56 ye ani a association misɛnninw minnu farala ɲɔgɔn kan ka Kofersa créer bon n'i y'o coopérative ninnu bɛɛ jateminɛ o coopérative ninnu bɛɛ ka hakilinata de ye sisan nɔ an fɛ sɛnɛ bɛ se ka matarafa cogo min na sɛnɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ka baara latigɛlen cogo min na nin coopérative ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ o de kɔnɔna o de kama k'a daminɛ Kayi ka taa fo Gao Tombouctou Kofersa sigilen don a ka tɔn ninnu sigilen don nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la a bɛɛ ye pour que muso minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ activité an b'a fɔ mun ma ko activité génératrice de revenu n'u b'o kɛ u ka se ka agriculture don ba la agriculture sɛnɛkɛ ka se ka don ba la an yɛrɛ bɛ se ka balo a la cogo min na ka sɔrɔ an ma hakilina wɛrɛ ɲini kɔfɛ mɔgɔ fɛ depuis crise nin ma daminɛ programme b'an bolo an b'a fɔ min ma ko promotion des produits locaux donc hakilila an y'o kɛ donc Kofersa ye baara ye min an bɛ sɛnɛ kɛ n'an ye sɛnɛ kɛ an bɛ sɛnɛ bayɛlɛma sɛnɛ bayɛlɛmali an y'a dabɔ mun kama an b'a dabɔ an yɛrɛ ka dugudenw de kama n'u ye maliyɛnw ye fɔlɔ mais an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ baara nin kɛ an jɔda bɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ jɔ yɔrɔ dɔ de la o kama a ka ca ni san 5 san 6 ye an bɛ ka n'aw y'an ka mara mɔgɔ ye an ka gouvernement mɔgɔ ye an bɛ ka u deli an bɛ welewele da s'u ma u ka se ka an dɛmɛ an voix ma se yɔrɔ min na an se ma se yɔrɔ min na an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka an dɛmɛ o la pour que an bɛ min nɔfɛ an ka se ka o sɔrɔ donc hakili la n'i y'a jateminɛ crise daminɛ ni sisan cɛ an kɔni bɛ yɔrɔ min na anw fɛ yen nɔ foyi ma yɛlɛma an ka yɔrɔ la an b'an ka baaraw kɛra a kɛcogo la an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ sɛnɛ tɛ kalo 3 nin dɔrɔn n'o ye samiya ye an bɛ yɔrɔ min na sɛnɛ yɛlɛmana sɛnɛ bayɛlɛmana sɛnɛ bɛ kɛ san kalo 12 de kɔnɔ donc maintenant o hakilina min b'an na hakili la o jɔdaba de bɛ an ka sɛnɛ ko ni an ka dunfɛn ninnu n'u u b'an ka sɛnɛfɛn na u bɛ sɔngɔ bilali yɔrɔ kelen o jɔyɔrɔba de b'o la. Kuranko ale ni jiko minisiri o kɔni ye kalanbulon dɔ dayɛlɛ kalanbulon min kɔnɔ baarabolo min sigilen bɛ jiko ani saniya o kuntalajan kama n'u ka o sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kɛra ka saga ni araba janvier kalo tile 26 san 2022 kɛnɛ ye ɲɛmaya o kun bɛ sanuko jiko ani kuranko o cakɛda o ka secrétaire général bolo wa maaba caman fana kun bɛ kɛnɛ ka fɛn min Amadu Asi Jara ye ale kun bɛ MCT tɔgɔ la a nane jamu ne olu de filɛ nin Mali gouvernement a cɛ sirilen don wasa ji ɲuman a bɛ se ka wulankata Mali kɔnɔ ni ka bila maliden bɛɛ lajɛlen sago la o kadara kɔnɔna na minisiriso min ni ale ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale ye kalanbulon dayɛlɛ wasa hakilina minnu tara k'a don bɛrɛrɔ a ka se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka ji ɲuman sɔrɔ ani jɛya o ka lasabati min ye jiko ani saniya ko kuma ye comme an ka ministère fila de bɛ o baara kɛ ministère min bɛ jiko kuma
ministère min bɛ saniya ko donc u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan min ye étude dɔw boloda pour que k'a lajɛ est ce que u kow bɛ niveau jumɛn na est ce que a baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ est ce que population bɛ ka ji sɔrɔ a ɲɛ ma est ce que u bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma donc étude kɛra o kan donc an bɛna bi ka na sigi ka atelier la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ rapport kɔnɔna la o rapport ninnu validé n'a y'a sɔrɔ baara minnu kɛra n'a baaraw kɛra a ɲɛ ma baara minnu bolodalen don ani minnu kan ka boloda pour que vraiment bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jiko ye nafaba dɔ ye population ka surtout population minnu ni seba t'u ye donc pour que k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ nɔgɔ la cogo min na ani saniya bɛ se ka na kɔnɔ cogo min na k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ min kɛra min kan ka kɛ pour que an ye objectif min d'an yɛrɛ ma d'ici 2030 n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Nin kalanbulon min dayɛlɛlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye hakilina minnu taara ni k'a don bɛrɛrɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka ji ɲuman sɔrɔ ani ka kɛnɛya sɔrɔ ni o ye jɛya ye fo ka taa se san 2030 ma. O tɛmɛnen kɔ hakilina minnu bɛ ni o talen filɛ nin ye waasa nin baara ninnu ka kɛ ka ɲɛ ka janto u la u ka se ka kɛ sabati kɔnɔna na a baaraba bɛɛ lajɛlen fɛ. O bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na bi kari janvier kalo tile 30 san 2022 ani ce a ka kulomajɔ la ala ka su yɛrɛ d'a ma.